be aw fo Cherifula Jabara Sugandili la waati in ka kɛ ni jamukan ye sariya bulon bɛ sigi aw ye dɔgɔkun an filɛ o sariya bulon kɔnɔ bi ni hakilina min ni an bɛɛ lajɛlen mako bɛ a la bi o hakilina o de ye kiriko bunakun ye n'an ye kiriko bunakun ta k'a lajɛ an bɛna ye k'a fɔ an ye jamukan camanw sigi baara camanw dɔnna ka daminɛ cour d'appel la kana se an ka tribunaux d'instance ni grande instance ma mais bi an y'a ɲɛsin min ma a bɛ fɔ o de ma ko justice de paix à compétence étendue ka se k'o baara k'o dɔn k'a dɔn jɔnni ye juge de paix ye baara in bɛ kɛ cogo jumɛn na fanga jumɛn bɛ a bolo dan jumɛn bɛ a ka fanga na baara ninnu kɔnɔna na o la an nana ni maa ye maa min bi ni a ka baara fana bɛnn'o ma o ye maa min ye monsieur Karim Ouattara juge de paix à compétence étendue du cercle de Kɔlɔnjɛba ale bɛ an bolo kɔrɔ bi walasa ka se ka anw bilasira k'an kunnafoni min ye juge de paix ye n'ala sɔnna ni aw bɔra ka jabaraw ɲɛma bi a tɛna ɲininkali wɛrɛ kɛ ko jɔnni ye juge de paix ye Kɔlɔnjɛbakaw nin waati na hakili la u bɛna faamuya caman sɔrɔ u ka sariya baarakɛbaga n'o ye juge ye a ka baara don o don wuli ka jɔw kɔnɔna na walasa ni faamuyali kɛra la ka daminɛ justice de paix yɛrɛ la fo ka na se cour d'appel ma ni kiiri tigɛra ni ma jɛn n'a ye appel minnu b'a kɔnɔ aw bɛna o kibaruya caman sɔrɔ bi o la an b'a fɔ ko aw bisimila Cherifula Jabara Sugandili la walasa ka se ka aw lafaamuya k'aw kibaruya k'aw kunnafoni sariya ale baara cogo la o la an ka maa welelen le juge de paix monsieur Karim Ouattara an b'a fɔ dande foli min na monsieur le juge i bisimila merci an y'u wele ka na an ka jamukan na i sɔnna ka wuli jaabi a diyara n ye an b'i fo merci i bɛ yɛrɛ fɔ cogo min ne tɔgɔ ye Karim Ouattara bi ala ye ne gɛrɛsɛgɛ Kɔlɔnjɛba justice de paix la donc n'ala sɔnna vraiment sani n ka kuma daminɛ comme n bɛ to k'a fɔ ɲɛna cogo min n bɛ to ka kɛ émission kɔrɔlenw lajɛ n ko ni initiative ɲɛnama de e m'i yɛrɛ fo n'ala sɔnna n b'i yɛrɛ fo ka Cherifula direction bɛɛ fo n'ala sɔnna n'i y'a ye an bɛ nin kɛnɛ nin kan pour que ka mɔgɔw lafaamuya justice taabolo kan Mali kɔnɔ hakilina n'a daminɛna e la olu sɔnna k'an permettre ka kɛnɛ d'an ma an ka se ka walawala mɔgɔw ye u ka caman faamuya n'ala sɔnna a diyara n ye kosɛbɛ i nana an ka weleli jaabi o la le thème du jour compétence et limite du juge de paix à compétence étendue o de y'an ka bi hakilina ye juge de paix ale ka fanga a n'a dan bi hakilina a b'o de kan le thème du jour i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na an ka maa welelen kɔni an b'a fo ka segin k'a fɔ tuguni monsieur Karim Ouattara juge de paix à compétence étendue de Kɔlɔnjɛba monsieur le juge an b'a fɛ ka min dɔn sisan an ye jamukan caman sigi walasa ka se ka sariya baara kɛcogo dɔn mais bi an mako bɛ min na o de ye a bɛ fɔ kiiritigɛso min ma justice de paix à compétence étendue i ye baara kɛ yɔrɔ wɛrɛ caman na fo ka na se nin ma bi e bɛ se k'a ɲɛfɔ an ɲɛna mun yɛrɛ ye justice de paix ye. Merci beaucoup. Justice de paix tɛ yɔrɔ wɛrɛ ye kiiritigɛyɔrɔ de don juge i bɛ taa sɔrɔ juge kelen bɛ baara kɛ yɔrɔ min juge kelen pe kiiritigɛ so de don juge kelen bɛ baara kɛ yɔrɔ min ale de bɛ kiiri tigɛ ye ani kiiri tigɛ dɔrɔn tɛ a b'a baara yɛrɛ baaraw bɛɛ kɛ quoi donc juge de paix y'o de ye i bɛ taa sɔrɔ baara fɛn fɛn gulonnen bɛ tribunal ordinaire ka fɛn na juge de paix de b'a baara bɛɛ kɛ o y'a o kiiritigɛyɔrɔ ye quoi. D'accord n'i ko juge kelen de bɛ yen o la ni ala ye tribunal d'instance ta k'a lajɛ bi sanni an ka se grande instance ma instance kɔnɔ i b'a sɔrɔ magistrat saba bɛ yen bon ne ko juge kelen de bɛ justice de paix à compétence étendue kɔnɔ ale yɛrɛ bɛ statuer cogo jumɛn composition bɛ kɛ cogo jumɛn ni kiiri bɛna tigɛ. Voilà donc composition min ye sisan i bɛ taa sɔrɔ n y'a fɔ i ɲɛna cogo min n ko juge kelen de b'a baaraw kɛ a composition ye a composé len juge kelen pe ye mais a bɛ appuyer ni greffe ye parce que ne bɛ yɛlɛ kiiri la juge bɛ yɛlɛ i bɛ taa sɔrɔ greffe ni greffe tɛ yen greffe en chef bɛ yɛlɛ ni juge ye mais i bɛ taa sɔrɔ yɔrɔ caman na juge ka bureau bɛ yen a ka secrétariat bɛ to ka kɛ yen i bɛ se ka kɛ yen ani greffe bɛ diriger greffe en chef de bɛ yen olu ka activité diriger donc mais Kɔlɔnjɛba particularité bɛ Kɔlɔnjɛba la Kɔlɔnjɛba n'a bɔra ni juge la ani greffe en chef mɔgɔ wɛrɛ tɛ yen an fila dɔrɔn de bɛ yen donc a baaraw bɛ kɛ tan composition yɛrɛ y'o ye greffier ka bureau ani ne yɛrɛ ka bureau composition ye mais n'an bɛna yɛlɛ kiiri la sisan an fila dɔrɔn de bɛ yɛlɛ ka taa kojugukɛlaw ka kiiri n'an b'a fɔ o ma ko le correctionnel
ka taa na bila sɛgɛsɛgɛli kɛ kan n'an b'a fɔ o ma ko instruction ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ toujours ni greffant chef dɔrɔn de bɛ a baara ninnu kɛ ani ka taa kiiri yɛrɛ la ka ni a kɛra mɔgɔ 2 bɛ ɲɔgɔn na foro nɔfɛ o kiiri ninnu an n'ale bɛɛ bɛ yɛlɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ voilà. An ye nin faamuya kosɛbɛ mais an b'a fɛ k'a dɔn sisan jɔnni yɛrɛ ye juge de paix à compétence étendue ye. Voilà, donc juge yɛrɛ ni an ye jateminɛ kɛ an ka tɔn ninnu kan juge yɛrɛ ale ye jɔnni ye. juge de paix c'est-à-dire mɔgɔw bɛ to k'a fɔ ko tubabukan na u b'a fɔ ko le monstre à 3 têtes c'est-à-dire bɛ se k'a fɔ cɛ kelen tɛgɛ caman ou bien cɛ kelen kunkolo caman parce que juge de paix juge min ye juge kelen de don mais a bɛ juge 3 ka baara de kɛ an b'a daminɛ ni ka mɔgɔ nɔ minɛ kojugukɛlaw nɔ minɛ a fɔ o ma ko procureur donc a ye juge de paix b'o baara kɛ bon n'a bɔr'o la kojugu dɔw bɛ yen olu tɛ se ka kiiri cour d'assises fɛ ni o baaraw ma kɛ juge d'instruction fɛ juge de paix bɛ tila tuguni k'o baaraw kɛ ka instruction kɛ bon n'o fana bɔra yen tuguni i b'a sɔrɔ juge de paix fana de bɛ kiiri tigɛ nin bɛ se ka taa c'est-à-dire ni kojugu kɛra de don a bɛ fɔ o ma correctionnel a b'o kiiri tigɛ i ni kaso damu ka kan a bɛ o i ɲaga o la mɔgɔ min fana tɔɲɔna o ka hakɛ ye min ye a fana b'o di o ma maintenant min ye kiiri tɔ ye ko foro ko ninnu fɛngɛ ko ninnu foro ni mɔgɔ 2 bɛ kɛlɛ la foro nɔfɛ ou bien dugu 2 bɛ kɛlɛ la foro nɔfɛ parce que ne bɛ min fɔ kosɛbɛ o kɔlɔnjɛba ta ye o de la n bɛ to ka misali ta olu fɛn ninnu kan o kiiriw de ka ca an fɛ yen kosɛbɛ juge fana bɛ kiiri tigɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ k'a fɔ karisa ta de e ta de tiɲɛ ye e ta de nkalon ye donc o de la juge de paix kɔni an bɛ se k'a fɔ ko cɛ kelen tɛgɛ caman parce que ale de bɛ juge 3 ka baara kɛ procureur de juge d'instruction ani président du tribunal. Voilà. Comme il y a fait un coup de main, on a parlé de critiquer. Il y a l'administratif à Fanaboké. Il y a pas dossier ça, mais tout cas même les nationalités, serveur nationalité, on est quasi nous. Le juge de paix va baisser. Voilà. Ah, ni on est barachamaye. Bi. On a donc à faire juge de paix à Kabare Mounier. Mais il y a des amis mani ou une nominalité. Poursuite. Ni a une nominalité jatemina. I bɛna ye k'a fɔ n'a ye misali ta kɔlɔnjɛba kan i bɛna sɔrɔ gendarmerie bɛ yen ka tila ka fara commissariat de sécurité publique kan bon baara ɲɔgɔnya jumɛn bɛ e ni o unité d'enquête ninnu ɲɔgɔn cɛ bi. baarakɛɲɔgɔn min bɛ ne n'olu cɛ n'i ye code yɛrɛ ta code de procédure pénale ta an ka gafe dɔ ye u b'a fɔ ko juge de paix a ka baara nominali baaraw kɔnɔna na donc i bɛ taa sɔrɔ an ka rapport bɛ na o de la lien bɛ na ni ɲɔgɔn cɛ o lien fasugu ye min ye o sariya gafe b'a fɔ ko juge de paix même procureur olu ye police judiciaire directeur de ye olu y'o ka directeur ye donc o ka activité a b'o contrôler si bien que n'a ye olu ye baara kɛ enquête dɔ fɔra sisan ni o taara ka taa baara kɛ o bɛ o papier dilan ni enquête baaraw kɛ o bɛ fɔ o ma ko PV ni PV dilanna olu PV bɛ ci juge ma donc juge bɛ o bɛ soutien bɛ di o ma donc juge b'o kɛ mais a b'o bɛɛ kɛ a ka nominal baaraw kɔnɔ comme procureur baara kɔnɔ quoi donc c'est pour vous dire que procureur lien bɛ an n'u cɛ c'est baarakɛɲɔgɔnya de b'an n'u cɛ o bɛ ni hali n'a fɔra sisan hali a ma mɛn sisan commissaire bɔra k'an wele ni fɛn dɔ kɛra dɔrɔn o bɛ wele k'a f'i ɲɛna ayiwa monsieur le juge nin de kɛra kokolo na kojugu kɛra ta ye kojugu kɛra na sira fɛ correctionnel c'est-à-dire zone dɔ bɛ na dɛ dɔ faga yan fɛ yen dɛ dɔ b'i wele k'a ɲɛf'i ɲɛna ok donc a bɛ ɲɔgɔn bilasira ni min ye i b'o fɔ ɲɛna n'o tilara baara fana na o bɛ PV établi ka na d'i ma la suite a ka kan ka kɛ cogo min donc o bɛ yɛrɛ bolo i b'o tɔ kɛ wala ka kiiri bolo da n'a ka kan ka taa instruction na i b'o fana b'o bolo da n'a ka kan ka taa kiiri la i b'o bolo da n'i ka kan ka tigi datugu kaso la i fana b'o bolo da voilà. Monsieur le juge o kɔrɔfɔ diyara n ye mais sani an ka bɔ question kɔnɔ an b'a fɛ ka dɔn min ye garde à vue ko ye donc o kɔlɔsili o bɛ procureur bolo n'a sɔrɔ juge kelen bɛ k'o baara kɛ mais ni gendarmerie ni commissariat e kelen bɛ se ka o bɛɛ suivi kɛ k'a lajɛ n'a sɔrɔ min fɔra garde à vue délai la ni a ma dansago e bɛ se ka
o bɛɛ lajɛlen sigi sen kan i kelen oui an ka baaraw la n'an ye tribunal d'instance ni grande instance la i bɛ taa sɔrɔ procureur bɛ yen substitut caman b'a la donc olu de bɛ se ka wuli ka jɔ kɛ ka nin bɛɛ kɛ mais e kelen e bɛ se ka ninnu bɛɛ jateminɛ k'a lajɛ ni bi ma kɛ mɔgɔ dɔ kan policiso la walima gendarmerie la. ok non vraiment question diyara n ye c'est vrai adamadenya taabolo la c'est-à-dire u b'a fɔ min ma ko les libertés individuelles a ka gɛlɛn kosɛbɛ Mali b'a dɔn même la commission des droits de l'homme o bɛɛ bɛ Mali kɔnɔ pour que ka olu liberté individuelle nu kɔlɔsi an ka baaraw kɔnɔna na souvent an tɛ foyi f'u ɲɛna an bɛ wuli i bɛ wuli don dɔ sɔgɔmada fɛ dɔrɔn ni fɛn t'i bolo dɔrɔn i b'a bila i ka programme la i bɛ boli ka taa dɔrɔn ka t'i ka mobili jɔ ka tilen ka taa k'u ka baaraw lajɛ souvent i bɛ taa violon kɔnɔ k'olu lajɛ minnu bɛ yen i b'u ɲininka fɔlɔ ani n'i bɔra olu ɲininkali la i bɛ na ka na ka o registre ta k'a lajɛ o bɛɛ bɛ don komi n y'a fɔ n ka kuma kɔnɔna na cogo min o ka activités contrôlées o bɛɛ bɛ don kɔnɔna na quoi an b'o vraiment kɛ an bɛ taa commissariat comme ani brigade ma jan an b'a daminɛ brigade la commissariat bɛ Kɔlɔnjɛba o bɛ dugu bɔda la an bɛ tila ka taa yen an b'a bɛɛ lajɛ ka u ɲininka parce que ni mɛn dan ye mɛn tigɛla ye quoi n'i y'a mɛn a tigɛla da i bɛ tila ka tigi ɲininka pression t'a kan foyi t'a kan e bɛ yan don jumɛn a b'a f'i ɲɛna n bɛ yan depuis nin don nin n'a tigi bɛ n'a ka garde à vue délai tɛmɛna k'a sɔrɔ a ko tun ma f'i ɲɛna parce que pour que dɔ ka se ka fara a kan 48 heures pour que dɔ ka se ka fara a kan fo juge fana ko o yamaruya a ka procureur kɔnɔna yamaruya baara kɔnɔna na bon n'a sɔrɔ fɛn ma f'i ɲɛna kan donc i ka kan ka a ko bila sira min kan i b'o bila sira kan parce que i bɛ taa sɔrɔ a ka droit piétinera n'a ka droit piétinera i b'a kɛ cogo min i b'o kɛ tan sariya kɔnɔna na voilà. D'accord, monsieur le juge. O baara kɔnɔ bi an bɛ yɔrɔ min na Kɔlɔnjɛba i bɛ se ka sɛbɛntiya k'a fɔ o don o don wulikajɔ ni jateminɛ ninnu na i y'a ye k'a fɔ garde à vue diré a batolen don. Oui, garde à vue diré an bɛ se k'a fɔ a batolen don a caman batolen don mais comme i b'a dɔn fɛn fɛn ni bɛ adamaden bɛ baara kɛ fɛn fɛn na c'est-à-dire i bɛ taa sɔrɔ fiɲɛw bɛ k'a la mais an bɛ ɲini a fiɲɛw ka dɔgɔya waati dɔ la i bɛ na i b'a sɔrɔ dɔw ta tɛmɛna o bɛ sɔrɔ min fɛ o bɛ sɔrɔ ni weekend donna la a caman bɛ na o sira de fɛ sinon ordinairement ka daminɛ lundi la fo vendredi olu kɔni vraiment o tɛ se ka i bɛ taa sɔrɔ direct tɛ se ka tɛmɛ fiyewu n'a kɛra dɔrɔn u bɛ wele ka ɲɛfɔ i ɲɛna i bɛ min kalama i tɛ min kalama wa n'i taara fana i b'u ɲininka i bɛ taa sɔrɔ o bɛ délai kɔnɔ le plus souvent voilà mais ne ka baara sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔna na rarement ne b'a k'aw ye tiɲɛna rarement ne b'a k'aw ye parce que a ka caman bɛ yen a bɛɛ bɛ fɔ ne ɲɛna hali n'a kɛra comme dɔ bɛ fara a kan parce que ni weekend min ta fɔ n'a kɛra comme dɔ bɛ fara a kan ne de b'o apprécier voilà o bɛ bɔ ne yɔrɔ quoi voilà. E de bɛ yamaruya di. ne bɛ yamaruya di. ani disposition parquet fana bɛ ta e de b'o yamaruya. ne de b'o yamaruya bɛɛ di k'a fɔ ɲɛna bɔ komi i t'a dɔn kojugu kɛra don o ma tila a tɛ dun sɔrɔ bila ka taa so o dun ma tila parce que weekend donna a kɔnɔ donc an b'a fɔ ɲɛna bɔ a y'a tigi fɛngɛ exceptionnellement fo a tigi ka n'a tilara a b'a nana ye lundi a caman bɛ kɛ tan a caman bɛ conduire lundi fɛ quoi parce que i bɛ taa sɔrɔ o bɛ minɛ vendredi samedi dimanche voilà donc lundi u b'o caman conduire ka na donc an bɛ sɔrɔ k'an ka baara tɔw kɛ voilà. ni walawalali kɔni diyara n ye kosɛbɛ mais o kɔfɛ an b'a fɛ ka min dɔn o de ye ni a ma ɲɛ k'a fɔ ko juge kelen bɛ ka baara kɛ procureur don juge d'instruction don juge au siège fana don nin baara saba bɛɛ kelen diré maa kelen ma misali la ni a y'a sɔrɔ juge degunnen don walima ko dɔ nana sɔrɔ a tɛ se ka baara in kɛ bana bɛ yen kɛnɛya bɛ yen justice baara a bɛ fonctionner cogo jumɛn na. ok non question diyara n ye an ka sariya gafe dɔ b'a fɔ ko organisation judiciaire o solution b'o kɔnɔ ni o ɲɔgɔn kɛra a bɛ se ka kɛ empêchement temporaire ye e y'a fɔ cogo min bana kuntala jan ou bien a tigi bɛ se ka taa formation na ou bien a tigi bɛ se ka nommer détachement dɔ fɛn bɛ kɛ a bɛ nommer yɔrɔ dɔ la n'o kɛra komi baara tɛ se ka jɔ premier président de la cour d'appel juge bɛ relever min na parce que Mali la ya ressort de cour d'appel ye saba ye Bamako Kayi Mopti donc an fɛ Kɔlɔnjɛba bɛ relever Bamako tali la donc premier président bɛ yen o bɛ ordonnance ta ni décision de don pour que juge wɛrɛ nommer min bɛ kɛ intérimaire ye fo mutation ka se mutation sera fo sɔrɔ ka parce que an ka juge ka nomination bɛ kɛ par décret. Voilà, après réunion du conseil supérieur de la magistrature. Maintenant, sani o ka kisi
donc sariya b'a yamaruya organisation judiciaire b'a yamaruya premier président de la cour d'appel a ka ordonnance ta ka juge dɔ suganti min bɛ juge ka baara continuer sanni o waatiw ka se mutation waatiw ka se ka sɔrɔ k'a régulariser donc juge b'a fɔ o ma ko intérimaire quoi voilà premier président de b'o baara kɛ. ok mais o délai tɛ se ka tɛmɛ misali la ni juge ko y'a sɔrɔ min tɛ tɛmɛ dɔgɔfɔra kelen kan mais est ce que o dɔgɔfɔra kɔnɔna na nomination wɛrɛ bɛ se ka kɛ walima juge bɛ se ka kɔnɔ a kan o baara la. non bon komi fɛn bɛɛ ye adamadenya baaraw ye ni dɔgɔkun kelen dɔgɔkun fila n'o de don o tɛ se fo a ka se c'est vrai disposition légalité min b'o fɔ mais a tɛ se fo ka se ka taa se premier président ma ka juge falen a tɛ se o ma maintenant procureur komi ni juge bɛ a ka baara kɔnɔ juge de paix i bɛ taa sɔrɔ ni a bɛ juge sɛgɛsɛgɛli baaraw kɔnɔ a ka parquet d'attaché bɛ yen quoi donc juge de paix n'o bɛ kɛ cercle kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ a ka parquet d'attaché ye minnu bɛ région na le plus souvent comme kɔrɔnjɛba ta ne ka parquet d'attaché ye Sikaso ye donc ni nin o kɛra ne y'a ye komi ni baara tɛ se ka jɔ ni semaine kelen semaine fila procureur bɛ se ka juge dɔ fana désigner fana min bɛ na ka na kɛ c'est à dire comment on appelle ça u b'a fɔ min ma baara mun tɛ se ka jɔ quoi donc a b'olu écouler joona les urgences là les urgences là a b'olu évacuer maintenant mais sanni juge ka na olu fana pratique fana na o permettre o walawalali diyara n ye kosɛbɛ parce que maa kelen ka baara kuma dɔw la ye k'a fɔ gɛlɛya caman bɛ se ka bɔ a kɔnɔna na o ye pratique kɔnɔna ye quoi o tɛ wala comme n y'a fɔ cogo min sariya gafe bɛ min fɔ kɔni o n'a ye remplaçant bɛ kɛ dɔrɔn c'est une ordonnance du premier président de la cour d'appel qui ressort. Monsieur le juge an ye nin yɔrɔ faamu mais dan jumɛn bɛ juge ka baara la misali la ni an ye sigi dɔw kɛ yan an nana ni tribunal du travail ye le président du tribunal du travail a nana yan an fana nana ni tribunal du commerce ye mais yɔrɔ ninnu na o bɛɛ bɛ Bamakɔ yan mais aw fɛ yen nɔ sisan ni kiriko min nana baaraɲɔgɔnya sira kan contentieux du travail walima contentieux du commerce n'o ye jagokɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ baarakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ entreprise la patron n'a ka baarakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ o kirikow mana na justice de paix a jɔyɔrɔ jumɛn b'o la. Voilà, non, merci beaucoup. Monsieur Suntura, c'est vrai. Effectivement, l'eau qui revient, mais nous qui reconnaissons sisan, juge de paix de Sogolo Baroque. Quand damne litige de commerce là, commerçant flan non tient litige pour non tient. Donc au tribunal, c'est une juridiction spéciale au tribunal de Mokodrone. Au Mokodi, c'est cour d'appel Mali, enfin cour d'appel là quoi. Le ressort de cour d'appel de Mokora au Mokodrone. Donc il va orienter, il va ñefouñana ou orienter ko bla na tab moko o ka kilike maintenant kera mi tribunal travailler donc olu beta Sikaso parce que Sikaso ta soro obé do désigner soit avec ça que président ou ça que vice président invitation qu'on a obé do désigner mimbe fengeke mimbe que président du tribunal du travail donc aller au lokirote ça c'est le tribunal du travail. Pour moi, et le contentieux administratif. Bon, il y a des juridictions également spécialisées pour ça. Les juridictions administratives, à fond les tribunaux administratifs. Donc, au Loufana, Bomoko, au Bomokori, au obligé quand on a black na Bomoko. À la main, Kolondiaba, papier flac, mais d'autres inquiétants. Donc, il y a plein de trucs qui ont compté à la fait. Il y a la Guinée à Fouinanou, Bongo, ni Konemi. Papier bin bolo mais maire le a signé papier bi fana bolo maire kene le a signé acheter fouille maire be ko ko le a signé maintenant am nga ni tsaka kirike gona na e kiri e Bamako ou be papier clé wuli ka boy avu ça c'est le jury administratif le besoin de ronke annulation voilà avec l'annulé ni clé annulé donc yoro be to kene tigala quoi kene metona tigay mais papier fla net jury annulation net les administratifs net lo apprécier quoi raison pour laquelle nous nana ba ñefu ñana ko blasara voilà donc olu ya ça va ça tout le commerce et contentieux de commerce et le contentieux du travail et le contentieux administratif olu ko be échapper à nos compétences là nous olu fana ko nana ambu orienter kata olu mo bara pour que olu ka se kata o sa ko solo et o ki sunu la OK monsieur le juge nkoro fo jaranya ko sebe ami fo mais ni juge de paix n'a ye critique misal la doma jeni kiri jabe ni anye tribunal droit commun ta instance ni grande instance ta appel bala
mais est ce que juge ka e ka décision kɔnɔna na bi ni maa ma jɛn n'a ye a tigi bɛ se k'a kɛ ok non o kɔni o question diyara n ye donc n bɛ jaabi min don yɔrɔ kan effectivement komi tribunal tɔ Mali tribunal bɛɛ ni kiiri tigɛra première instance la parce que anw bɛ komi kɔrɔjɛba justice bɛɛ a bɛ komi première instance ni min ma jɛn ni kiiri ye mɔgɔ dɔw jate bɛ k'a la n'i ye kɔrɔjɛba yɔrɔ ninnu la dɔw yɛrɛ hakili bɛ k'a la komi parquet d'attaché ye Sikaso ye dɔw hakili bɛ k'a la ko n'a bɔra kɔrɔjɛba k'a bɛ taa ka Sikaso o ye fili ka baara ye donc n bɛ profiter ni plateau ninnu na pour que k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna ni kiiri tigɛra anw fɛ yen kɔrɔjɛba ni i ma jɛn n'a ye i bɛ appel kɛ a bɛ na Bamakɔ n'a nana Bamakɔ cour d'appel la olu bɛ sigi kiiri kan k'a lajɛ ni juge ye kiiri min tigɛ n'a ɲɛna ou bien n'a ma ɲɛ n'a ɲɛna u b'a to a nɔ na n'a ma ɲɛ u b'a falen u b'a bayɛlɛma a yɔrɔ la mɔgɔ kalanlenw ma ca sariya b'a permettre u k'a kɛ par déclaration verbale n'a ye jɛ i bɛ taa greffier en chef fɛ yen mais a bɛ kɛ greffier en chef de fɛ yen i bɛ taa greffier en chef fɛ yen k'a fɔ kiiri min kɛra ma jɛn n'a ye maintenant a bɛ registre dɔ b'a bolo le registre des appels maintenant a b'o ta k'i ka fɛngɛ sɛbɛn a kɔnɔ n'i tɛ se ka donc a b'i bila ka bolo kɛ k'a fɛngɛ k'i bolo da ne tɛ se ka signature kɛ n'i bolo da maintenant a bɛ sɔrɔ ka acte d'appel ta fɛngɛ k'o di e ma et puis mun b'a jira k'a fɔ k'i ma jɛn ni kiiri ye mais minnu kalanna hali n'u bɛ avocat bɛ minnu bolo olu bɛ déclaration d'appel kɛ c'est-à-dire o b'a kɛ lettre ye lettre d'appel u b'a fɔ ko vraiment kiiri min tigɛra nin juge fɛ ne ma jɛn n'a ye n bɛ fɛ kiiri ka bɔ yan a ka taa yɔrɔ wɛrɛ donc olu fana bɛ o kiiri a fana b'o enregistrer ka acte d'appel fana di i ma pour que an bɛ dossier préparer dossier bɛ bɔ yen ka na Bamakɔ a bɛ sigi ka kiiri kɛ donc o y'a kɛcogo ye quoi a bɛ kɛ greffe la greffier en chef plus précisément greffier en chef fɛ yen voilà. o ye greffier en chef ka baara ye. o greffier en chef ka baara ye. mais bi i bɛ se k'an bilasira kɔni dɔn n'a sɔrɔ musaka saraw b'a la. bon musaka saraw non vraiment ne ma musaka sara ye ne kɔni ma musaka sara yara. musaka sara kɔni ne ma musaka sara ye wa n fana b'o ye ka musaka minɛ mɔgɔ la i bɛ na dɔrɔn n'i ma jɛn n'a ye dɔrɔn i bɛ se k'a fɔ i da la a b'a sɛbɛn komi i bɛ se ka lettre sɛbɛn ka na n'a ye a fana b'i ka lettre d'appel d'i ma musaka sara t'a la. vraiment an ma musaka sara. mais don o don baaraw kɔnɔna na est ce que a bɛ to ka mɔgɔw kunnafoni fana k'a fɔ ni kiiri bɛna tigɛ n'i ma bɛn n'i ma jɛn ni a jaabi ye i bɛ se ka appel kɛ. an b'o kɛ non vraiment non o diyara n ye an b'o kɛ waati parce que o ye mɔgɔw ka hakɛ de o. sunjata o ye mɔgɔ ka kɛ de ni m'o fɔ kɔni a kɛra komi tɔ ka jɛn de don sariya yɛrɛ bɛ a wajibiya juge kan ni kiiri jaabi fɔ dɔrɔn parce que i bɛ taa sɔrɔ kiiri la mɔgɔ fila de bɛ ɲɔgɔn na e kɔni min gɛnna o nisɔn bɛ diya mais min kɔni a kɛra min ka ɲɛkumu kan o kɔni nisɔn bɛ goya maintenant u y'a ka kɛ de i b'a fɔ a ɲɛna i ka kɛ dɔ ye min ye n'i ma jɛn ni kiiri jaabi ye i bɛ appel kɛ kiiri bɛ bɔ yan ka taa yɔrɔ wɛrɛ voilà i b'o fɔ a tigi ɲɛna o y'a tigɛ k'a kɛ o ye jagoya yɛrɛ de ye. o jagoya ye. o jagoya ye o fɔ. mais nin temps kɔnɔna na délai fana bɛ appel la. délai b'a la papier yɛlɛmana sisan appel kɛra kalo kelen maintenant mais kiiriw tɛ kelen ye an ye min fɔ ko correctionnel komi kojugukɛlaw ka kiiri zone ninnu kasoladon bɛ min na olu ka appel sariya b'a fɔ o ye 1 mois ye à partir c'est-à-dire du jugement le jugement rendu dɔrɔn donc délai bɛ commencer ka courir 1 mois i bɛ se ka appel kɛ mais min jugement tɔ ye comme les jugements civils foroko kɛlɛ ni fɛn ninnu donc c'est 1 mois à partir de la signification. tiɲɛtila fana b'a la. tiɲɛtila fana b'a la o tiɲɛtila fana bɛ an de b'o bɛɛ kɛ hali ne ka tiɲɛtila dɔ kɛra waati kɔsara na o ye appel kɛ o ko ma jɛn n'a ye an bɛ ka dossier préparer a bɛ na Bamakɔ n'i ma jɛn n'a ye i b'a ni juge tilara ka baara la greffier en chef komi greffier en chef b'a notifier n'a notifiera a tigi la a tigi à partir de la notification kalo kelen de b'a tigi bolo pour que appel kɛ donc kalo kelen kɛnɛ n'a tigi ye appel kɛ donc an bɛ dossier préparer k'a bila ka na Bamakɔ n'a tigi fana dun ma appel kɛ tɔn bɛ sɔrɔ ka na gɔrɔsi nɔfɛ o kɔrɔ de k'a jɛnna ni kiiri jaabi ye donc a n'a ka bin ye quoi n'a jɛnna n'a ka bin ye dɔn bɛ na fɛn nɔfɛ ka sɔrɔ ka kiiri papier ta gɔrɔsi k'a exécuter k'a kɛ kɛ ɲini voilà. o yɔrɔ kɔni monsieur le juge o faamuyali o diyara n ye bi kosɛbɛ parce que an ka yɔrɔ ninnu na a ka gɛlɛn dɔɔnin ko faamuyali bɛ yen donc baara kɔnɔna na ni aw ye nin di mɔgɔw ma a bɛ hakiliw dayɛlɛ kosɛbɛ mais ni an ye jateminɛ kɛ sisan baara o baara n'i bɛna kɛ i bɛna ye k'a fɔ gɛlɛya caman bɛ a kɔnɔ an bɛ don min na i ko bi kɔlɔnjɛba
i ka don o don baaraw kɔnɔ e ye gɛlɛya jumɛn min ye ni e yɛrɛ bɛ se ka kɛnɛ in kan ka mɔgɔw bilasira a kɔnɔ les difficultés majeures. Difficulté majeure kɔlɔnjɛba ta n bɛ yɛlɛ dɔɔni o la parce que n'i ye ko kɔlɔnjɛba maliyɛn bɛɛ bɛ kɔlɔnjɛba kalama justice ko la yɔrɔ min don a yɔrɔ ma nɔgɔn an ka ɲɔgɔn na a yɔrɔ ma nɔgɔn kɔlɔnjɛba ma nɔgɔn mais ne yɛrɛ kɔni ka jateminɛ kɛra min ye politiki de barika bonyana kojugu politiki barika mana bonya i bɛ taa sɔrɔ justiciables ou les populations u dalen bɛ politique mɔgɔw la ka tɛmɛ justice kan alors que an ka baaraw tɛ kelen ye justice ko tiɲɛ la richesse de la vérité ka tiɲɛ fɔ mɔgɔ fila ni ɲɔgɔn cɛ mais politique mɔgɔ ale ko ka ko bɛɛ sigi sen kan pour que k'a sago sɔrɔ yɛrɛ kɔni aw tɛ kelen ye mais i bɛ taa sɔrɔ kɔlɔnjɛba gɛlɛya min yɛrɛ b'an kan i bɛ taa sɔrɔ u dalen bɛ politique mɔgɔw la ka tɛmɛ justice kan mais an taalen sisan bon an commencera ka kuma mɔgɔw fɛ bon a bɛ ka changer dɔɔni dɔɔni parce que ni politique mɔgɔw tora ka i n'a sɔrɔ ni kojugu kɛra sisan o de k'a fɔ gendarmerie bɛ fɛngɛ ɲɛna o politique mɔgɔ dɔ wele k'a f'a ɲɛna o de o tigi fana k'a fɔ ko o ka na justice la ou ka taa gendarmerie la a tigi hakili bɛ kɛra ko bɛ n'a fɔ k'olu bɛ ale sanfɛ quoi donc i b'a sɔrɔ il y a trop de vérité de vengeance quoi c'est-à-dire a b'a fɔ n'u b'a fɔ k'o ta sara parce que n'a fɔra min ɲɛna politique mɔgɔ min ɲɛna n'o tɛ fɛn kalama o bɛ se ka tasaraliw bɛ na olu caman yɛrɛ de bɛ kɔlɔnjɛba la ko tiɲɛ mɔgɔw bɛ kɛlɛw la u b'a se k'u bɛ ɲɔgɔn ka kiiri tigɛ ɲɔgɔn ye vraiment o cɛ man ɲi i b'a tɔɔrɔ kasodon bɛ bɔ a caman kasodon bɛ na a caman kɔnɔ quoi i b'a faamuya donc o fana bɛ na ni danabaliya ye justice la ni justice bɛ kɔlɔnjɛba a ka kan ka kɔlɔnjɛbaw ka population hakili sigi mais n'a fɔra ko ni justice tɔgɔ fɔra dɔrɔn o bɛ se ka sɔrɔ ci bon o tɛ kɔlɔnjɛba dɔrɔn ye o mali justice bɛɛ bon komi an b'a ɲini ala fɛ a image commencera ka yɛlɛma mɔgɔw bɛ ka faamuyali sɔrɔ a la o fana ye mɔgɔw n'u taabolo ye mɔgɔw n'u ka baara kɛcogo ye vraiment sinon caman bɛ ka bɔ a la je pense que kɔlɔnjɛba bi mɔgɔw commencera ka fɛn caman faamuya parce que an fana tɛ taa ni an ta tulonkɛ ko rɔ n'i ye ka kiiri tigɛ yɛrɛ dɔrɔn n'e ko nana dɔrɔn a fana kan ka kɛ cogo min sariya fana an b'a kɛ tan voilà il faut qu'ils comprennent que ni problème bɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ dɔrɔn i kana justice la a ka kan ka tɛmɛ sira min fɛ a bɛ tɛmɛ o sira fɛ n'i ma jɛn ni o ye i appel fo sisan i bɛ taa appel la voilà je pense que olu ka ɲi mais n'an y'a kɛ fɛngɛ ye tajuru saraw ye a bɛ na ni futinɛ ye ni futinɛ nana dɔrɔn tiɲɛni bɛ na tiɲɛni nana ala k'an kisi voilà. amina yarabi o la sisan ka jamukan kuncɛ i bɛ se ka ladilikan jumɛnw di i ka ressort kɔnɔna na waati kɔlɔnjɛba mara bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'i la i bɛ se ka u bilasira ni basigi kuma jumɛnw ye. ok a diyara n ye kɔlɔnjɛba bi ne bɛ se ka welewelekan min bila kɔlɔnjɛbakaw ye a fɔlɔ ye min ye o ka da o ka justice la k'a fɔ ko n'i y'a ye État ye justice bila ye a n'a kungo a n'a kɔrɔ dɔn a n'a nafa de bɛ ɲɔgɔn na o ka d'anw na k'a fɔ anw tɛ taga olu contrôle la mais anw bɛ olu de kama k'u protéger ko kolon kɛra mana kɛ n'a fɔra k'u ka ɲagin hakɛ min ta ye hakɛ min ka hakɛ b'a bolo il faut que juge fana ka o hakɛ ko pour que ko o fɛngɛ quoi k'o préserver donc an bɛ olu de kama ni ko fɛn bɛ yen min tɛ tɛmɛ an ka compétence kan u ka na hali ni min bɛ tɛmɛ an ka compétence kan n'u nana an bara an b'a ɲɛf'u ɲɛna sariya kɔni justice kɔni taabolo la an b'a ɲɛf'u ɲɛna donc ni welewelekan bɛ ne bolo u ka règlement de compte dabila u b'o kɛ kosɛbɛ tiɲɛra ani waati dɔ la i bɛ taa convocation di dɔ ma olu k'a kan na a bɛ politique mɔgɔw wele ni politique mɔgɔw fɛnɛ i kana taa karisa de ye convoqué a kana taa ale t'a dɔn ko karisa tɛ parce que juge ka convocation don donc n'a ma na ou bien gendarme ka convocation ou bien police ka convocation n'a ma na o fana ye sariya sɔsɔ ko de a fɔ ma ko opposition à l'autorité légitime olu fɔlen n'u nana ka sɔrɔ a tun bɛ se ka bɔ a kɔnɔ parce que an tɛ tulonkɛ k'olu la parce que n'i ma farati n'i tora k'olu ko n'u ja olu mana sama ka taa yɔrɔ ja i ka fanga bɛ bin n'a dun binna dɔrɔn i kɔni bɛ kɛ mɔgɔ fu ye tribunal kɔnɔ ten i bɛ kɛ mɔgɔ fu ye donc an tɛ tulonkɛ k'olu la n'an ka convocation taara n'i mana jaabi ayiwa sariya ko k'a ka tɛmɛ sira min fɛ an bɛ ɲagili na sira fɛ an fana b'o kɛ voilà mais aujourd'hui n y'a fɔ cogo min o commencera k'a faamu hasa n bɛ appel lancer u k'a faamu tuguni ka da anw na surtout ka da anw na k'a fɔ ko justice bɛ olu de kama o ka hakɛw an b'o préserver ni mɔgɔ mɔgɔ nana e ka hakɛ min o bɛ d'i ma an tɛ binganni kama ala k'an an n'o cɛ janya. amina merci. merci an b'a fɛ ka kumakan laban min prononcer o de ye sisan permis de communiquer ni mɔgɔ bɛ kaso la ka taa bɔ a ye e bɛ se ka
bilasiralikan jumɛn d'o ma? Permis de communiquer, oui, effectivement. Suɲɛ caman mɔgɔw bɛ na mais problème min sauf que kɔrɔjɛba bon kɔrɔjɛba n'a ka particularité don mɔgɔ tɛna caman tɛ na tribunal la quoi min kɔnɔ ka permis signer ka suma kosɛbɛ dɔw bɛ na mais caman tɛ na dɔw bɛ tilen kasobon kɔnɔ yen kɔni t'a dɔn kɔni b'u arranger cogo min mais dɔw kɔni bɛ tilen mais minnu bɛ na ne kɔni bɛ permis signer et puis c'est gratuit aussi. Wari sara t'a la? Wari sara kɔni t'a la. Kɔrɔjɛba wari sara t'a la, ma deli k'a fɔ mɔgɔ wari sara, ma deli ka wari minɛ mɔgɔ la. Ne kɔni b'a signer ka na, n b'a d'u ma donc u b'a di mais i bɛ taa délai bɛ k'a kan dɔw ta bɛ se ka kɛ ni tile 3 bɛ k'a kan semaine 1 bɛ se ka k'a kan donc n'a taara sisan olu kasobon mɔgɔw yɛrɛ chef u b'a fɔ o ma ko régisseur olu bɛ se ka sara mun ta pour que n'a tigi ka se ka communiquer donc u bɛ olu yɛrɛ bolo yen juge kɔni bɛ autoriser a tigi ka communiquer ni karisa ye maintenant n'a taara olu yɛrɛ bara olu yɛrɛ bɛ se ka hakilina minnu ta pour que communication ka se ka kɛ hɛrɛ kɔnɔ sutura kɔnɔna na donc olu de bɛ olu saraw ta a bɛ kɛ tan sinon permis de conduire ma signé ni b'o signé mais kɔlɔjɛba ta ma ca dɔw bɛ taa directement ka taa n taara o sɔrɔ yen quoi bon o ye pratique ye sinon légalement o ka kan ka na ka permis ta pour que ka taa o lajɛ. O ye détention provisoire wa walima condamné yɛrɛ? Non les condamnés les condamnés certainement bon faut bɛ ça o bɛ relever direction na quoi o kɔni t'anw ta ye. Direction de l'administration pénitentiaire peut-être ou bien régisseur mais minnu bɛ yen les détenus qui sont détenus provisoirement olu an b'olu ka fɛn dilan minnu ma jugé quoi a kɛra correctionnel ye o a kɛra crime ye instruction du Sénat olu donc vraiment an bɛ permis di olu la mais les condamnés an tɛ permis di voilà o t'an ka ressort kɔnɔ. Voilà ni ne tun ye aw garisɛgɛ ye bi sariya bulon kɔnɔ an k'a dɔn a bɛ fɔ critication min ma ko justice de paix à compétence étendue an kun ye an ɲɛsin o ma bi an nana ni misali min ye o ye kɔlɔnjɛba ta ye kɔlɔnjɛba juge ale de tun bɛ an bolokɔrɔ bi ni o ye monsieur Karimu Ouattara juge de paix à compétence étendue du cercle de kɔlɔnjɛba ale de tun bɛ an bolokɔrɔ o la kuma minnu fɔra an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ nin waati kɔlɔnjɛba mara la an ka lajɛ ka kuma ninnu bɔ a sira fɛ fanga yɛrɛ tilalen don tilayɔrɔba 3 min ye ni an ye jamukan ko ka kɔrɔlon ka tɛmɛ ni o ye pouvoir exécutif ye pouvoir parlementaire mais juge ka fanga o b'u dama donc an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka se ka nin sira in faamu appel minnu fɔra a kɔnɔna na n'i ma jɛ ni kiiri jaabi ye i bɛ se ka appel kɛ o ka nɔgɔ i ma ka sɔrɔ musaka côté mun na ka na se permis de communiquer o permis de communiquer n'an y'o fɔ o de ye maa min nɔ minɛna n'a ka kiiri ma kɛ fɔlɔ n'a datugulen don kaso la n'i bɛna taa bɔ o la o tigilamɔgɔ kan ka na juge fɛ yen parce que juge man ka mɔgɔ yamaruya ka kuma ni maa ye maa min ka kiiri ma ban a kan ka dɔn jɔnni min ka kuma ne ka kasoladen fɛ o kibaruya minnu dira a kɔnɔ an ka lajɛ an ka tɛmɛ juge fɛ walasa an ka se ka bɔ o kibaruya ninnu bɛɛ lajɛlen kalama o la ni ne tun ye aw garijɛgɛ ye bi sariya bulon kɔnɔ walasa ka se ka aw bilasira ni nin hakilina ye mais ni ala sɔnna ko tɔw bɛ sen na walasa an kana nin hakilina wɛrɛ min bɛ se ka aw dɛmɛ jamana forobacɛw ka baara fo ka taa se kiiri tɛmɛcogo a n'a a kibaruyaw bɛɛ lajɛlen ma o la kɔlɔnjɛba an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye nin waati in na an bɛ dugawu don jamana in ala k'a ja ala k'a basigi an b'a fɔ a k'an mɛn waati wɛrɛ salamu aleykum warahmatulahi taala wa barakatuh